Ambalma Juliba TV News jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o taga di aw bɛɛ lajɛlen ma aw ni ɲankuma bisimila ka jabarani ka bisimila radio Juliba fana ka Bamako yan nɔ ni segukaw fɛ yen minnu bɛ k'an filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo bamanankan mɛnɛw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na ka jira k'a fɔ ladalajɛ minnu filɛ n'an kama ko kunnafoni gafew olu lakali kɛnɛ don min bɛ sigi aw ye ka tan dɛnɛ fo ka se jumadenw ma ni wagati mana se ayiwa gafe minnu mana sɛbɛn an b'a lajɛ ka ye kɛnɛ ka se ka bamayɛlɛma bamanankan na min ye gafew b'an bolo kɔrɔ nka u ma ca bi gafe fila dɔrɔn de bɔlen don bi sabu seli ale baaraw bɛ senna halisa ayiwa selikɛlaw olu ma tila selikɛw la fɔlɔ kuma seli min tɛmɛna nin seliba an bɛ dugawu kɛ ala k'an ka seliw caya ala ka haminakow bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an filɛbaw an minnu bɛ an lamɛn ani an minnu bɛ k'an filɛ o kuma an bɛ dugawu kɛ seli caman ala k'o yirana ayiwa min ye jabarani kɔni ale b'a filɛbaw de bolo ayiwa an minnu b'an filɛ n'an bɛ kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ ayiwa kuma kɔni ale taabolo ka ca o kuma n'an donna maa min gasi la o ka yafa an ma an fana yafara bɛɛ lajɛlen ma o kuma min ye baara taabolo o ye nin an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an b'a fɛ aw san bɛɛ ala k'an ka seliw caya gafew bɛ yan nɔ limanaw min ye l'essor bɛ yan ani l'indépendant o gafe fila bɛ yan an bɛna lajɛ kunnafoni minnu bɔ olu kɔnɔna la k'olu lakali aw ye walasa a bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na o kuma an b'a daminɛ ni faso ka fasidi sɛbɛn l'essor ale kumana a ko min bɛ tali kɛ CEDEAO ale ka ɲangen wulilen ka bɔ Mali kan ayiwa o kɔfɛ min ye waati de sera sa an ka fara ɲɔgɔn kan walasa jamana ka nafa ka se ka o lafasa min b'an bɛɛ lajɛlen sanfɛ o kɛra jamanakuntigi ale ka kuma ye colonel Asimi Goita a ka laadala discours a bɛ min kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma an bɛna o lakale aw ye sisan l'essor kɔnɔna la l'essor kelen ka kuma fana na ko seliba seliw ayiwa min ye jamanakuntigi ye ale kɔni selila kuluba n'o ye faama yɛrɛ dagayɔrɔ ye o senfɛ min ye dugawu caman ye o kɛra o yɔrɔ kofɔlen ninnu na yen nɔ fo ka taa se min bɛ tali kɛ Aïd El Kebir n'o ye seliba seliw ye jamanakuntigi ko a ka laadala dɛmɛ min n'a bɛ to k'o kɛ ka ɲɛsin finitigi minnu bɛ yen n'olu tora fasoko la olu kɔmaw furumusow n'u denw ayiwa ko jamanakuntigi ye sagaw ani balow caman di olu ma an bɛna o lakali aw ye l'essor ka kunnafoniw la halisa ko sɛbɛnni kɔrɔ a jirala k'a fɔ kɛnɛyaso kura dɔ o dayɛlɛla yen nɔ ni o k'a ma ko clinique périnatal Mariko jamana ale de ye nin kɛnɛyasoba in jɔ an ka jamana kɔnɔna la yan premier ministre a y'a baaraw koromokari alamisa tɛmɛnen an bɛna an da don o la l'essor kɔnɔna la ni o bɔra yen l'indépendant fana ka kumaw la l'indépendant ko min ye Mali ni Sénégal cɛ yɔrɔ min bɛ tali kɛ Sénégal ka port min filɛ n'u k'a ma port autonome de Dakar ayiwa Mali bɛ sanni min kɛ yen nɔ jamana si tɛ yen min b'a sanni kɛ u ka port in na o ka port ɲɛmaaba ale de bɔra ka ɲɛfɔliw kɛ ko baaraw bɛna daminɛ n'o ye jago baaraw ye ko nka CEDEAO ka ɲangi min n'o kɛra Mali kan tiɲɛ yɛrɛ la k'a ye tiɲɛni caman de don Sénégal jamana kunna a bɛ se miliyari 100 caman de ma an bɛna o lakali aw ye indépendant kelen ka kuma la ko politiki nasira la jɛkulu min bɛ yen n'u k'a ma cadre d'échange ayiwa olu y'a jira k'a fɔ olu bɛ fɛ baara kura dɔw ka bila sen kan walasa bɛɛ da ka don gouvernement ko in na maa si kana bila kɔfɛ min ye AMK olu fana y'a jira k'a fɔ ko ni gouvernement kura bɛ sigi ko a dɔgɔyalen o ka kɛ maa 15 ye a cayalen o ka kɛ maa 20 ye ko wa a ka kɛ baara ka kɛ jɔsen 4 ɲɔgɔnna ye o ka sigi sen kan min ye MINUSMA ɲɛmaaba ye ni o ye El Gazim Wane ale ye sinsin kuma dɔ kan ko MINUSMA ani Mali finitigiw n'o ye faama ye k'olu k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa bamanciya wale ka se ka kɛlɛ ka bɔ yen nɔ nin de ye kunnafoni ninnu la bakurunba damadɔw ye an bɛna minnu lakali aw ye an bɛ don l'essor kɔnɔna la l'essor ko jamanakuntigi colonel Asimi Goita ale ka laseli minnu ni a b'o kɛ ayiwa laada la laada min ni o ye ayiwa min ye seli ɲɛkɔrɔla ye ko nka nin laseli min kɛra nin ye ayiwa CEDEAO ka ɲangi minnu bɛ yen ni olu wulila ka bɔ Mali kan min ye juillet kalo tile 3 tɛmɛnen in na o kɔfɛ jamanakuntigi ale ka laseli minnu kɛra a caman ɲɛsinna ayiwa CEDEAO ka gɛrɛntɛ min n'o taara ka ɲɛsin Mali ma jamanakuntigi y'a jira k'a fɔ waati de kɔni sera sisan ayiwa waati min bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ fara ɲɔgɔn kan ye fara ɲɔgɔn kan malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ
si kana si bɔ si la, si kana si fasaya si ye, sabu bibi na ko malidenw si mago tɛ farafarali la bi. N'a fɔra k'a fɔ ko maa dɔ bɛ yen o kɛlen don ka ayiwa gɛrɛntɛ sigi anw da la, o gɛrɛntɛ wulila ko an yɛrɛ kana kɛ gɛrɛ ye kan an yɛrɛ furu fara, an ka fara ɲɔgɔn kan. N'an farala ɲɔgɔn kan a dɔ bɛ dɔ la furanjɛla fanga in, aya maaw hakili b'a la a ka kɛ min ye a na kɛ maaw sago ye dɛ. Jamanakuntigi y'a jira k'a fɔ juma wulada fɛ a ye nin kumakan min lase furanjɛla fanga ɲɛma colonel Asimi Goita, a ye foli ba de ta ka lase jamanadenw ma, sabu a ko malidenw jɔra u jɔyɔrɔ la, u ye gɛlɛya ku ka minɔgɔ ku ka kɔngɔ ku CEDEAO ka ɲangi olu kosɔn. Ko n'i ye jateminɛ kɛ ɲangi minnu bilala CEDEAO fɛ ka ɲɛsin Mali ma, ayiwa caman kun ye sɔrɔ taasiraw, Mali ka nafolo minnu bɛ yen n'o bɛ sɔrɔ CEDEAO ka bankiw kɔnɔna la, ayiwa Mali o bɛɛ kun kumaniyalen don an ka jamana ma. N'a fɔra k'a fɔ o gɛlɛyaw bɛ sen na, jamanakuntigi y'a jira k'a fɔ ko a bɛ malidenw fo kun bɔ, sabu ko n'a fɔra k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ jamanadenw da la, u ma wuli ka mankan ci, u ma wuli k'a fɔ jamanakuntigi bɛ ka jamanadenw bila gɛlɛya kɔnɔ, u ma wuli ka foyi fɔ bɛɛ ko an ko jamana ko de an bɛ furanjɛla fanga in kɔ. Ayiwa ko o foli a tɛ se ka kuma in daminɛ k'a ban fiyewu n'a m'o ta ka lase jamanadenw ma. A ye waleɲuman dɔ ta ka ɲɛsin jɔnni fana ma, o ye bamananw ko ten ko ni maa bɛ gɛlɛya kɔnɔ i b'i ni ani i jugu dɔn. Ko anw ni kun ye jɔn ye, o ye Laginɛ ye, an ni kun ye jɔnni wɛrɛ, o ye Moritani jamana ye. Minnu bɛ yen ni olu ko Mali ayiwa gɛlɛya binna aw kan, nka an ka daw an tɛna tugu aw ye, an ka da yɛlɛlen don aw ye, taa ni ka segin ka d'a ye cogo min na a y'a kɛ ten. Aw bɛ se ka baara fɛn fɛn kɛ a ka jamanadenw an'u bolominɛnw u bɛ se ka taa ni ka segin ka bɔ an ka jamana ninnu kɔnɔ n'o ye Laginɛ ani Moritani ye. Ayiwa ko olu jamana fila olu ma sɔn k'u ka datugu Mali ɲɛ fiyewu. Ayiwa min ye jamanakuntigi colonel Asimi Goita, ayiwa k'a ye foli ani waleɲuman dɔn ta ka ɲɛsin olu fana ma. Ni jamana fila min bɛ yen ni olu hali sisan min ye baara ɲɔgɔnya ye, jamanakuntigi y'a jira k'a fɔ don nataw la a tɛna da CEDEAO ka ɲangini wulilen ma dɛ, o hali n'o wulila ko baara ɲɔgɔnyaw na tɛmɛ Mali ni Laginɛ ani Moritani ni ɲɔgɔn cɛ. Jamana o min ye jamanakuntigi ye a ka kumaw la a y'a jira k'a fɔ yɛlɛmani minnu bolodalen jamana kɔnɔna la a da sera olu fana ma. Jamana o baara minnu bɛ yen n'olu bɛ ka furanjɛla fanga in makɔnɔ don nataw la, o ye an ka jamana sariya sunba n'o ye constitution kura ye, yɔrɔ ale bɛ ka sɛbɛn, ani min ye assise nationale de la refondation sigikafɔba min kɛra jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ, ko o kan ka lawaleya cogo min na a da donna olu baaraw fana na. Nin de ye jamanakuntigi ka kumaw la koloma yɔrɔw ye. Jamanaw an ye min sɔrɔ lesɔrɔ kɔnɔ, ale lesɔrɔ kelen ka kuma la ko Kuluba, ayiwa min ye seliba seliw ye o kɛra yen nɔ jamanakuntigi ale nagakɔrɔ. A jirala k'a fɔ seliba min tɛmɛna nin ye misiri min bɛ yen n'o bɛ Kuluba alimami Abdramane Touré, ale de selila ni maaw ye. Ayiwa seliba don a ka wajulu kɔnɔna la a segira ka kuma minnu kan, o de ye seliba yɛrɛ nana cogo min na. Ayiwa seliba nafaw bɛ min kan a y'o caman fɔ, a y'i da don o la, a y'i sinsin fana min ye alisilamɛw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. A y'a jira k'a fɔ ko bi alisilamɛw kan ka foliba di an dabama in ma, min n'a ye jamana in a y'a kisi juguw tɔɔrɔ ma, a ye jamana in a bɛ ka a makara hali sisan. A ko bi in na ayiwa min ye diinɛ ɲɛmaw ye minnu bɛ yen ni u bɛ ala ko kuma fɔ maaw ye kuma bɛɛ u kan ka ala de deli, ala bɛ se ka jamana in bɔ bolo la cogo min na. Min ye Imam Abdramane Touré ye Kuluba alimami, jamana a ka kuma kɛra nin ye. A ko an ka yafa ɲɔgɔn ma, sabu min ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ye, n'a fɔra k'a fɔ bɛn ka ɲini basigi ka na, ayiwa ko fo an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ. Min ye Imam Abdramane Touré halisa a ka ɲɛfɔliw la, a ko furanjɛla fanga min filɛ an kunna nin ye, furanjɛla fanga in an bɛɛ k'a lajɛ ka tugu a kɔ k'a dɛmɛ walasa jamana bɛ se ka bɔ ayiwa gɛrɛntɛ min ni an bɔra o kɔnɔ n'o ye CEDEAO ka gɛrɛntɛw ye. Ko min ye n'i ye jateminɛ kɛ jamanakuntigi yɛrɛ a kɛlen kɔ ka kuma ta seliw tɛmɛnen kɔfɛ, a ko a da sera sɛnɛkɛlaw ka dɛmɛ ma, dɛmɛ min taara ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw ma kɔsa in na n'o ye sɛnɛkɛminɛn dɔw ye ani nɔgɔ angɛrɛ n'a ɲɔgɔnnaw. A ko nin y'a diliko fɔlɔ ye, ko nka a bɛ layidu di sɛnɛkɛlaw ma k'a fɔ ko dɛmɛ min taara ka ɲɛsin u ma kɔsa in na, ayiwa ko dɔnna fara dɛmɛ in kan. Colonel Asimi Goita ko o layidu a b'o ta seli kɛnɛ in kan, wa o layidu o na dafa fo ka se waati min na. Min ye Premier ministre Choguel Kokala Mayiga, ale fana tun bɛ kɛnɛ in kan ka taa se Conseil national de transition CNT,
colonel Maliki Diaw ale fana kun bɛ kɛnɛ ka yen nɔ limana ninnu bɛɛ de ye dugawu kɛ jamana ye wa layidu minnu tara o de k'a fɔ bibi in na malidenw u ka fara ɲɔgɔn kan sabu bamananw ko ten ko ni kogo pɛrɛnna ayiwa ko basa bi don n'an farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka ɲɔgɔn sen bila a dɔ bi dɔ la limanaw hɛrɛ bɛna jamana kɔnɔna la ayiwa colonel Asimi Goita y'a ka kuma laban ni min ye o ye finitigiw ye minnu bɛ yen ni olu b'u ni di u farikolo di walasa jamana den dɔ bɛ se ka lakana ko a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin olu ma minnu bɛ yen ni olu bananen don minnu yɛrɛ fatura a ye folikan de ta ka ɲɛsin nin bɛɛ lajɛlen ma lesɔr ka kuma ye nin limanaw halisa yan'an ka bɔ lesɔr kɔnɔ seliba kumanko kibaruyaw la min ye jamanakuntigi ye colonel Asimi Goita seli min n'an k'a ma ko Aïd El Kebir a jirala k'a fɔ jamanakuntigi ko a ye dɛmɛ kɛ dɛmɛ min ni ayiwa o de ye dɛmɛ ye ka ɲɛji cɛ ka bɔ maaw ɲɛna maa minnu bɛ yen bi ni olu ɲɛ jɔyɔrɔw limanaw ala ka wele sera olu ma wa wele wɛrɛ tɛ koyi minnu finitigi minnu bɛ yen ni ayiwa ala ka wele sera olu ma k'a sɔrɔ u bɛ ka jamana a lakana a jirala k'a fɔ finitigi minnu bɛ yen ni o ye militaire et paramilitaires ye limanaw olu minnu bɛ yen ni u maa tora u kɔ u y'u musow an'u denw ye an'u balimaw limanaw ka se ka olu ɲɛji cɛ ka yira u la k'a fɔ ayiwa seli mana kɛ cogo o cogo an ka jamana kɔnɔna la yan limanaw i b'a sɔrɔ seliba n'a bɛ kɛ maaw bɛ ɲɔgɔn sɛgɛrɛ ayiwa maaw bɛ hadamadenya sama u ni ɲɔgɔn cɛ nka k'a ye k'a fɔ e ka maa t'i kɛrɛfɛ i ka dutigi t'i kɛrɛfɛ limanaw a misi ka bon jamanakuntigi de ye o baara in limanaw ka taa yira u la k'a fɔ maa b'u kɛrɛfɛ wa u n'u ka denbaya maa b'u kɛrɛfɛ walasa maa min bɛ yen n'o ye jamanakuntigi ka ladilikɛla ye ayiwa n'o ye colonel Assa Bajalo Ture ye ayiwa o de ye baara in koromokari a kɛra juma tɛmɛnen na seliba yɛrɛ ɲɛ an ka fɔ alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 7 limanaw ko seliba n'a mana se ka ban maaw bɛ girin fɛn min kan o ye saga ye ka se ka saga sɔrɔ k'a faga seli la o ye dutigi bɛɛ lajɛlen ka hamina ye lesɔrɔ ka fɔ la min ye a bɛ se bagan 200 ɲɔgɔn na ani malo kilo 50 ayiwa o bɔrɛ 200 ani tulu bidon 200 limanaw o bɛɛ lajɛlen litiri 20 ye ayiwa o de taara ka di du kelen kelenna in bɛɛ lajɛlen ma n'o ye finitigi minnu bɛ yen n'olu tora jamana ko la walasa limanaw a jala k'a fɔ ani saga kelen o de taara ka di u bɛɛ lajɛlen ma n'i ye jateminɛ kɛ baara in yɛrɛ k'a kɛra 34e bataillon du génie militaire o dukɛnɛmana yɛrɛ la min ye lieutenant colonel Umar Nci Traoré ale min ye 34e bataillon du génie militaire ɲɛmɔgɔ ye a ko jamanakuntigi bɛ fo nin baara in na kosɛbɛ sabu maa min bɛ hakili to ayiwa yatimɛw olu la ani muso cɛsabaatɔw la ayiwa e kɔni bɛna fɔ e bɛ ka ala yɛrɛ de ka baara kɛ nin jamanakuntigi ko a na fo nin baara in na min ye service social min bɛ armée la o ɲɛmɔgɔba colonel major Birema Samake ale fana ye nin waleya min n'a taara ka ɲɛsin finitigiw banbantɔw ma limanaw ko ayiwa jamanakuntigi furanjɛla fanga ɲɛma tiɲɛna waleya in miirina don miirina min na a hakili tora finitigiw la wa hakili tora la k'a fɔ seliba mana kɛ cogo o cogo ayiwa maaw na to minnu tora finitigiw kɛrɛfɛ n'o ye jamana ɲɛmɔgɔw ye k'u ma ɲinɛ limanaw ne ye jateminɛ kɛ Assa Bajalo Ture in ale min bɛ ka jamanakuntigi nɔ labila kɛnɛ in kan a ko nin min dilen filɛ nin ye ayiwa limanaw finitigiw furumusow ma ayiwa ko waleya de don waleya min n'a bɛ jira u la k'a fɔ ayiwa maa b'u kɛrɛfɛ o kelen tɛ seliba mana tɛmɛ cogo o cogo limanaw maaw b'u kɛrɛfɛ walasa ka se ka a jira u la k'a fɔ ayiwa u furukɛw kɔni ala ka wele sera u ma bɛɛ sigin bɛ k'o kɔnɔ ko nka ayiwa minnu bɛ ɲɛnamaya la bi u k'a dɔn k'a fɔ maaw b'u kɛrɛfɛ maa minnu bɛ yen n'u bɛ se ka u ɲɛji fana cɛ jamanakuntigi de ka kuma ye o ye ko k'o ɲɛfɔ ayiwa finitigi ninnu o somɔgɔw ye min bɛ tali kɛ muso cɛsabaatɔw yɛrɛ u ka kuma lasela n'o ye madame Traoré Mariam Kone ale fana ye ɲɛfɔli caman kɛ a ko baara min filɛ nin ye olu kɔni ta ye dugawu de ye ka ɲɛsin furanjɛla fanga in ma bɛn ani basigi o bɛ se ka na Mali kɔnɔna la cogo min na yan'an ka bɔ lesɔr kɔnɔ an b'a kuncɛ ni kunnafoni ye limanaw ko sɛbɛnni kɔrɔ
a jarala k'a fɔ kɛnɛyaso kura dɔ bɛ o dayɛlɛla a koromokarila premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale fɛ min bɛ tali kɛ minisiri min fana bɛ yen n'o bɛ an ka kɛnɛyako kunna ani ɲɛtaga badabada madame Jeminatou Sangare ani Maroc u ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔna la yan n'o ye Idrissa Isbayɛn ale fana tun bɛ kɛnɛ kan limanaw ko ni soba min filɛ ni kɛnɛyasoba don u k'a ma ko clinique périnatal Mohamed 6 limanaw clinique périnatal Mohamed 6 ale min filɛ ni a dabɔra de limanaw muso lasirilenw ani denmisɛnnin fitininw olu de ka furakɛli bɛ kɛ ni kɛnɛyasoba in na a jarala k'a fɔ kɛnɛyaso in yɛrɛ a jɔlen don kɛnɛ min kan a bɛ se hectare 5 ɲɔgɔnna de ma Sɛbɛnnikɔrɔ Bamakɔ sigida 4nan la an y'a fɔ ten musow ani den fitininw ayiwa olu de bɛ furakɛ yɔrɔ in na kosɛbɛ min bɛ tali kɛ minɛn kura minnu bɛ yen n'o ye diɲɛ laban furakɛli minɛn kuraw ye ayiwa k'olu de bɛ nin kɛnɛyasoba in kɔnɔna la a jarala k'a fɔ soba 4 bɛ yen o ye jiginnikɛyɔrɔw ye bloc 2 o ye maaw bɛ opérer yɔrɔ min na ani min bɛ tali kɛ den fitinin minnu bɛ yen n'u bɛ bange k'a sɔrɔ u bange kumaw ma se limanaw ni u bɛ taa bila yɔrɔ minnu na u k'a ma ko couveuse o 12 o de bɛ a yɔrɔ kofɔlen fana na limanaw nin b'a jira k'a fɔ ko Maroc jamana ayiwa ni yɔrɔ min filɛ nin n'a birikiden fɔlɔ dara kabi san 2014 waatiw la min ye Maroc masakɛ ye n'o ye Oura Mohamed 6 jamanaw ale ka laɲini de don ko ka jamanaw dɛmɛ minnu bɛ yen ni ayiwa kɛnɛya u mago bɛ kɛnɛya la ayiwa Mali y'o jamanaw dɔ ye min ye Maroc jamana ye u ye nin waleɲuman dɔ ta ka ɲɛsin Mali jamana ma san 2014 ni maaw hakili b'a la Maroc masakɛ yɛrɛ ale de nana ayiwa ka min ye nin soba in a birikiden fɔlɔ da o de koromokarila alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 7 premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale fɛ min bɛ tali kɛ baara in a kɔni kɛra bonya ni karama kɔnɔna la premier ministre yɛrɛ ko ni ɲɔgɔnna waleya ni maa min bɛ Mali dɔn bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ kɛnɛya ko ye gɛlɛyaba ye an ka jamana kɔnɔna la yan ko nin kɛnɛyasoba min nalen filɛ fɛɛrɛ minnu tigɛlen don walasa ka se ka kɛnɛya ka yanga sanfɛ ko nin na kɛ sababu ye ka dɔ fara o fɛɛrɛw kan sango kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow ani den fitinin minnu bɛ yen n'u bɛ bange ani ayiwa muso lasirilenw limanaw olu ka kɛnɛya sabatili ko ɲuman o de na kɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na wa dayɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye liw ye o 74 o de bɛ a kɛnɛyasoba in kɔnɔna la kunnafoniw filɛ an ye minnu bɔ l'essor kɔnɔna la o mana bɔ yen l'indépendant bɛ yan nɔ a kumana l'indépendant ko min ye Mali ni Sénégal cɛ bibi in na limanaw ko a bɛ n'a fɔ embargo wulilen siraw dayɛlɛla ka sababu kɛ mun ye min ye Dakar o port ye a ɲɛmɔgɔba aya Dakar port ɲɛmɔgɔba ale de kumana limanaw a ko tiɲɛ yɛrɛ la min ye CEDEAO ka ɲangini minnu bɛ yen ni o ye kalo 6 ɲɔgɔnna kɛ Mali kan Dakar port ɲɛmɔgɔ limanaw a ko a kɛra gɛlɛya ye ka ɲɛsin olu ma dɛ min ye Aboubacar Sadiq Bey ale de ye Dakar port autonome ɲɛmɔgɔba ye a ko olu ka port ni sannikɛba b'a la bi o ye Mali jamana de ye wa ko ni maa bɛ yen ni maa min bɛ se ka taa jagofɛnw ta ka na n'a ye u ka jamana kɔnɔ o ye Mali jamana ye ko n'a fɔra ko embargo bina o kan limanaw kalo 6 min n'a kɛra gɛlɛya la Mali kɔnɔna la yan embargo ko la Aboubacar Sadiq Bey a ko kalo 6 in ko Sénégal fana ta ma juguya hali ni Mali ta ye sabu nafolo min n'o tiɲɛna olu kunna jago ko nasiraw la a bɛ se miliyari 800 ɲɔgɔnna ma kalo 6 in kɔnɔna la min ye Aboubacar Sadiq Bey a ko kalo 6 min tɛmɛna nin a kɛra gɛlɛya ye olu bolo a kɛra sababu yɛrɛ hali politiko gɛlɛyaw ko wuli ka jɔ olu ka jamanaw kɔnɔna la sabu jamanadenw Sénégalais caman wulila k'a fɔ ko gɛlɛya b'u da la ka sababu kɛ ko sɔrɔ tɛ ka kɛ Mali de kun ye o ko bɛɛ lajɛlen sababu ye sabu ayiwa CEDEAO ye gɛrɛntɛ min bɛ Mali kan n'a fɔra k'a fɔ ko foyi tɛ bɔ Sénégal kana Mali la yan a don jirala k'a fɔ Mali de bɛ sanni kɛ u fɛ Mali de bɛ nafolo don olu kunna n'a fɔra k'a fɔ o tigɛra Sénégal jamanadenw caman kun wulila ka mankanw ci waati dɔ la Aboubacar Sadiq Bey y'a jira k'a fɔ nin na kɛ sababu ye ka basigi don o kow la wa min ye Dakar port ye ayiwa a wulilen min filɛ nin ye limanaw k'u bɛna sigi wɛrɛ kɛ don nataw la a tɛna mɛn yɛrɛ walasa fɛɛrɛ kuraw ka se ka tigɛ Dakar ni Mali cɛ ayiwa baaraw bɛ se ka sabati cogo min na min bɛ tali kɛ Mali ka minɛn minnu bɛ yen n'o tun bɛ Dakar port kɔnɔ n'olu kun maralen don yen ni u nani kun gɛlɛyalen don ko nafolo minnu kun kan ka sara a kunkɔrɔ k'u ye camanba de bin ka b'o la walasa jagokɛlaw
olu na se ka lafiya cogo min na. O mana bɔ yen l'indépendant kelen ka kuma na ko MINUSMA ɲɛmɔgɔba ni o ye Elgazim Wane ale tun bɛ taama la Mali camancɛ bolo ninnu fɛ Bayangara mara ani Mopti mara kɔnɔna la. A jala k'a fɔ taama in a donna hukumu kɔnɔna la kɔsa in na wale jugu min taara ka ɲɛsin Jalasagu ale dugu ma limanaw n'a kɛra sababu ye maa caman de fara min ye bamaci wale tigilamaw fɛ. Elgazim Wane a ka kumaw la a ko bi tiɲɛ yɛrɛ la min ye MINUSMA ye ale mago bɛ min na o de ye k'a fɔ ko baara ɲɔgɔnyaw o ka tɛmɛ MINUSMA ale ni Mali finitigiw n'o ye Fama ye u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yɛrɛ de ka bamaciw kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ. Min ye MINUSMA ɲɛmɔgɔ ye a ko de ye kuma yɛrɛ la koloma yɔrɔ ye ale bɛ se ka i sinsin min kan a ko ale ɲɛ ye min ye Moti mara kɔnɔ a bɛ lakali bɔ a b'a bila ka min fɔ bi a b'a bila ka maaw hakili jigin min na o ye k'a fɔ malidenw minnu bɛ yen ni olu jɔra ka bamaciya wale a gɛlɛya ku limanaw ko a sera MINUSMA hali n'a sɔrɔla a bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma ko nka bi a bɛ fɛ de ani Mali finitigiw k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka bamaciya wale kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ. limanaw ni maaw hakili b'a la Jalasagu ale walejugu kɛra maa caman de bɔra Jalasagu ka boli ka taa ka bɔ dugu in kɔnɔna la ko nka ayiwa a bɛ n'a fɔ finitigiw segira ka taa dugu in k'a lamuni k'a kɔlɔsi maa caman kɔni segira ka taa minnu bɛ yen ni olu ka sow cira minnu bɛ yen n'olu ka sigiyɔrɔw tiɲɛna caman segira ka taa i ka yɔrɔw olu dilali la. L'indépendant kelen ka kuma la politique ko nasira la limanaw a jala k'a fɔ CEDEAO ka ɲangini wulilen ko jɛkulu min bɛ yen ni u k'a ma cadre d'échange cadre d'échange ko ale b'a ɲini jamanakuntigi fɛ n'o ye Assimi Goïta ye ayiwa ko a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa premier ministre kura o ka sigi. Premier ministre kura min bɛ yen ni ale tɛ se ka kɛ maa ye maa min bɛ yen n'a a bɛ dɛmɛ dɔ fɛ walima ka dɔ to yen nɔ ko min ma ko premier ministre neutre. O premier ministre cadre d'échange ma ko k'o ka sigi joona joona ko wa ko gouvernement kura o ka bila sen kan gouvernement min bɛ yen ni ayiwa bɛɛ bɛ se ka i yɛrɛ ye a gouvernement in kɔnɔ maa kana bɔ maa la. Min bɛ tali kɛ CEDEAO ka embargo wulilen cadre d'échange maaw ko k'olu ka hakilila de kɛra nin ye olu ye ɲɔgɔn ye min kɛ ɲɔgɔn ye a wolola min na olu ka hakilila bolila min kan o de ye k'a fɔ hali CNT Conseil national de transition n'o ye an ka député ninnu ye ko o fana ka falen maa caman ka don a kɔnɔna la a kana kɛ fanga nagakɔrɔmaw dɔrɔn ye minnu bɛ yɛrɛ n'olu bɛ se ka jamana ɲɛmɔgɔw lajɛ ka tiɲɛ f'u ye bɛɛ ka se ka don a kɔnɔna la. Cadre d'échange maaw ko olu ye jateminɛ min kɛ embargo in wulilen kɔfɛ k'o de ye nin ye. Min ye jɛkulu min fana bɛ yen n'o k'a ma ko EMK ale ka hakilila kɛra ko gouvernement de mission kura o ka sigi sen kan o fana dɔgɔyalen ka kɛ maa 15 ye a cayalen o ka kɛ maa 20 ye ko gouvernement ka baara kan ka ɲɛsin jɔsen 4 de ma n'u k'a ma ko axe 4 ɲɔgɔnna o ka sigi sen kan yɔrɔ furanjɛla fanga EMK maaw yɛrɛ ka faamuyali la nin ye a tako sabanan de tako sabanan min bɛ yen n'o bɛna sigi sen kan olu kɔni ka hakilila ye min ye o de ye k'a fɔ ayiwa gouvernement maa 20 walima maa 15 o ka bila a kɔnɔna la min ye jɛkuluba in ye olu ka hakilila la bi ni furanjɛla fanga yɛrɛ ni ayiwa baara b'a bolo o kan ka ɲɛsin ayiwa fɛnba 4 min ma o filɛ nin lakana maracogo ɲuman ani yɛlɛmaniw fo ka taa se kalata labɛnw ma ko ni fɛnba 4 min filɛ nin furanjɛla fanga man ka i sago ni kunnafiyew k'a fɔ k'a bɛ taa baara wɛrɛ kɛ. I mana kunnafoni filɛ nin l'indépendant de nin fɔ a bɛ dan sigi kɛ kunnafoni di gafew la gafew 2 de kun bɔra bi seli y'a sababu ye an sera ka min lakale ka bɛn ni waati in ye kuma an b'aw fɔ halisa seli hɛrɛw a n'a karamaw ala ka san wɛrɛ jira an na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.